Galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galonde segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila galondi segati ebe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila. Alhamdulillahi wa kafa summa salatu wa salam ala nabiyyil mustafa wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-akyar wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ayyuhal mushahidin al-kiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi al-ka'ilu wa zakkiruhum bi ayamillah. Ambadin tebesir flala jaba malikono malikoka ka awfo ka awala nyumando sanga aniwati ka ala tanu ala minko al-Qur'an san mamba kono ko ka adama de hakli jigi ali ala ta'ala ka dombawla bi wajuli kene kono ambi awla dunya ka fo ambe banaka bugu kono ankara mugo Shekina Jawara alebe kene ba min sigi sanwosa mauludu nyebla baraw kama nyinanta imbena sibirido novembru kalo klefla samba fla anitanu kononto kene min kono ankara mugo la ka chama fukata se anga sirfula ka maulu chama tumeni kene kono alhamdulillah bara nyere nundona ni ankara mugo ale minye ko nyere labemba ye Shekina Jawara ale ka bismillah le ka una ka bunya kuma ko lase na baga kelen na bela jilema anga je anga o shira yogon fe. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جورا إخوة الإيمان نحييكم أنور تحياتي. آمين. ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله عباداتنا وجعلنا من أهل الجنة يا ربي آمين. أما لما أسلموا تغنيني ألفة كبو شيطان تورما شيطان مي نامو نو كلا كبو كربون فمي أما كشيني نمانيني ألفة نامو akala si aka joni mama no ye alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam salim anaka sokoro mo na jeni wo ani mamu tugula olu ko fuka tabla alkiyama jodo jawara ni ko fe ame be fo islamia folikana o de ka sa foli beye nabe fo madara bukana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu namo amen aba befu kanyini alafe namo anga shina sigi ala ka ke Muhammadu sigi. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Salim ni ala sonama Muhammad Jafar Jabati biya namo Sise biya groupement tola mais groupement mo do akungulo ba bela jelen biya jakte biya ale de anga secrétaire administratif ye fem beke ale de ba bela jelen se ale de communication ke ka bewele ni moya bela jelen ye olu de tay wallahi mami ka kanga kuma bi groupement tola ni ala sonama olu bina kuma groupement tola anya laje minke namo ambena minka ami ay sabali ambena minka namo ni mawludu be kanyina akake basigi kono jamana bi romina bi basigi ta kono ko hali kunu anga sorasi bi duru ni fla o bedda jira. Allahu akbar. Aonde kaganga wuli ka duauke
abse kam madda tugamina wallahi nga anga nyowo nyininga yala duwa wi nyowo abi jabi wa aha inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim kotodi alati yelamadu namo jama kulu shika tabolola foni yere yelamadu ka tabolola ala biso ka yelamadu ala wallahi ambe jamana min kono namo nine kunye hine jamana ye jawara nine kunye dunan boya o jamana ye jawara dunan jigi yoro o jamana de kunye Jawara. ni sinji tugu o jamana de kunye ni Jawara. ka be ka koto nyomon tala o jamana de kunye ni jawara Allah akbar me bi al qulubu qasiya duskun de jara hine bora duskun na wallahi lamo tiena mo bana nyona ini bana ka bugu jawara ye ame degu min gono bi aha a degu fle wallahi fo anga segango anga tubi namo kata alama jawara anga yafa nyogoma ka hine nyogona ka nyogon deme jawara jamana e mogo ben labi wallahi tomino awnde ko ala namo awnde ko ala kira awnde ko mauludu Jawara. awnde rabi ka banyogona antemino fanena karamogo namo jawara ay to anga ke nyogon fe wallahi karamogo ay to anga nyogon mine jawara ni awn sona nango ala mello ala to sigi kuluba billahi amise ka sigi abi dépend awnga benga jawara echesa ni karamogo bana doro abana wallahi ni awn sona ka be ko be bo de konnala jawara bi besra na nyogonye ere beni fanesa besra na nyogonye wallahi dutigi yere besra ka dudewnye kele dudewnye rebe ka sra dutigi nye fila shi dalente nyogona dudu yere ka sira sigidala o chogo kelendo mashi dalente mashila bebe sra nyogonye ni ne bana ka bugu jawara misiri kono mo dalente almamina almami yere dalente ko mo wala muna jawara a pese pese madame dunko akoto ko alako qur'ane kono wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin akoto di muhammad machi foi kama fona kera hine kanyeshi on Allah akbar na kera hine munde be ala kera mamira auna sallallahu alaihi wasallam mumbe ya mamira auna kulli jogo nyuma na bebi wallahi abemi la alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔrɔ kɔ an ka malimatu madame dabitaw aishatu dabitaw ale yɛrɛ fɛnɛ bɔra ka kuma ye mawludu nafa ani nin kɛnɛ sugu ɲɔgɔnna sigili kan an ka jɛ ka o seereya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ala k'an fara kisi jɔn kan. Ala k'an ka denbaya kisi. Ala ka du kisi. Ala ka tun kisi. Ala ka jamana kisi. An mago bɛ kisi min na. Kisi tigi ye Ala de ye. Ala k'an bɛ Ala jɛlen kisi. Ne ye foli kan sanuman barikama ye lahɔrɔma ye. Yan'an ka don kuma kɔnɔ an bɛ tanga ɲini setigi Ala fɛ ne ni aw Alahu Taala k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Ani a nɔfɛ jamakulu fila seda. N'o ye hadamaden sitana ani jinɛ sitana ye. Ya Rabbi ya Allah Alahu Taala ka don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Amin ya Allah. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ masa in tanu ka wale ɲuman dɔn. Masa min y'a yɛrɛ tanu yanni danfɛnw ka da. Danfɛnw dannen kɔfɛ masa in y'a yɛrɛ tanu. A bɛ tila k'a bɛɛ bɔ wa yafna kulla shay'in illa wajhu a bɛɛ bi ban fana kɛra Ala ɲɛda kelen Ala in bɛ a yɛrɛ tanu o don fana. An b'a fɔ masa in ye ko alhamdulillahi rabbil alamin. Hinɛ masa ani makari masa ani ɲɛma masa. Masa min ɲɛna anw ma ni nɔrɔ ye nɔrɔ min n'o de ye fanga don nin manden na manden min n'a y'a sɔrɔ a lɔfulen don fanga ti Ala. Allahu akbar. An y'o nɔrɔ in sɔrɔ ni mun ye? Ni Ala ka danfɛnw lasɔn hɛrɛma ni ale cili ye.
sallallahu alaihi wa alihi no ye ala kanubaga ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam no ye surnali donbaga tigi Muhammadu ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala kanubaganti ulu ɲanafin bɔbaga sallallahu alaihi wa alihi wasallam tiɲɛtigi min ye tiɲɛ ye fakana qaba qawsaini aw adna sallallahu alaihi wa alihi wasallam jɔn ye tiɲɛ wallahi ala de ye tiɲɛ ma tɛmɛ ala kan abadan ay min tiɲɛ o ye Muhammadu Mustafa ye sallallahu alaihi wa sallam ala sɔnna ala kira de ka ale ye sallallahu alaihi wa sallam ka ala ye n'a ka ala ya masiriw ye ka ala ye n'a ka ala ya nɔrɔ ye a ka da yɛrɛ ye a ka ala ye cogo min na a b'a fɛ a ka ala ye cogo min na ala sɔnna k'a ye o cogoya la Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wa ni ala kira sallallahu alaihi wa sallam setigi ala ye nabi ɲumanya gafa n'o y'a faama fugulan ye a y'a dɔn cɛ min kunna o de ko don a ye cɛ min kɛ ka kiraya datugu kira ti cɛ kɔfɛ tuguni ne kan bi ale de ma nabi ɲuman ti cɛ min kɔfɛ tuguni ne kan bi ale de ma ala ye nin bonya bɛɛ lajɛlen k'a ye o y'a sɔrɔ an fa Adama ale b'a bɔgɔ la a ma bɔ bɔgɔya la fɔlɔ kuma la surunyana nin cɛ in sida lam yuladu misluhu fil wujudi wa lam yulada misluhu qat a ɲɔgɔn ma dan ala ka danfɛnw na su ma deli ka ko a ɲɔgɔn na tile ma deli ka bɔ a ɲɔgɔn na a ɲɔgɔn sen ma deli ka da dugukolo kɔ kan n'ale kelen tɛ Aminata den Abdullahi den ale ko don Hashimi ye ko don Zamzami ye ko don ɲɛ bɛ ka girin ni cɛ min tɔgɔ ye sɛbɛnni kelen ti tɛmɛ dugukolo kɔ kan n'a sɔrɔ ni cɛ min tɔgɔ ma fɔ ala ko cɛ min ma wa rafa'ana laka zikraka Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam الدم ثم صلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب بك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من حب ومن Allah subhanahu wa ta'ala ay Mustafa de keren ay Mustafa de keren ka keni akanu bagay ala sonna ka Mustafa ka le de ke tibbil qulubi wa sifaiha duskun furake baga le duskun dokoro ala sonna ka ala kere de keno sallallahu alaihi wa alihi ala sonna ka to afla de Mustafa de sallallahu alaihi wa sallam ka ala kere ke che minna ya surabi hina abi makari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala ka soli ani kisi chaman jidi ni chabenka soli ne kisi chaman jidi ko amna ka deni Abdullahi dinka sallallahu alaihi wasallam dusko minun ka kenene kambi awdema sallallahu alaihi wa sallam sanu ne kambi awdema kaka salatu ke Mustafa ka no abe dusko mena otisigi maludu keneka abadan ni min dafalente ni min ti ayera sabola o ni ti se ka ayera koron kana sigi nin keneka wotma de ba fo awye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ami Mustafa de ka keneka sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sheikhuna Jawara de yin togo da ko pre mauludu chekele min be mauludu kenasigi ka fo ko mauludu sera yani adonse Sheikhuna Jawara de do kakala ne wala kala abe min ka kenasigi nin cɛ ka kɛnɛ kan ka sigi Abdullahi ibn Umar don dɔ la cɛ dɔ ye ale ɲininka a ko n b'i ɲininka ya Abdullahi ibn Umar a ko n b'i ma ni Ala ye Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ko fɔra Qur'anul Karim kan o jiginna anw yɛrɛ de kan mais kutubu samawiya n'o ye Qur'an ye minnu jiginna ka kɔrɔ Zaburu b'a la Tawrata b'a la Injili b'a la sani Ala kira ko fɔra ninnu dɔ kɔnɔ wa ala kira valeri sallallahu alaihi wa sallam Abdullah ibn Umar ko tiɲɛ a ko n y'a sɛbɛnnen ye Tawrata kɔnɔ a kuma ye Allah subhanahu wa ta'ala de y'a jigi a ko cogo di
ako ya ayyuhan nabi ya ni alakan nabi nyuma jonko do amnata dini Abdullah ibn turakele si sanfa kodo jemin dalembe Madina ne do na ka Misri ko na ni tinya Misri city kele ni do na dalembe dugu mi ko wallahi ni dugu city kele dugu ko paka kada ka jemin dalembe aka sakateme alaka danfen be ga jelen ka ando kon ti dugu ko si ko sallallahu alaihi wa sallam ni do na chaba ndale ka ibada ki do na alaka kira hakika yereka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam ako inna arsalnaka shahidan ni alayici ki kani sede bagaye wa mubashiran ni ci ki kani ni sotiyali bagaye jodo ye mirin kera e ala kirafe nu kera ni ala sallallahu alaihi mirin yukle ulu kodo sallallahu sinyi tuguna kodo sallallahu alaihi wasallam ala kele banti ya baga ulu kodo do sallallahu alaihi wasallam mirin ma sinyi tige ulu senti ala de ayi sinyi tige la senti ala sigi nyogon tono o senti ala une sodia kono yin juguma nundabla ka nyumante ka sigi nyogon gasisigi ka furu gasisigi ka hadabane ya gasisigi ka klen ka chigafo iku ni sodia kono ala ko mbu sarake ni alchane Allahu akbar wa naziran ka bagalike sinji tigala kibi jahannama kono khalidina fiha abada sigi nyogon tono la ibi jahannama kono khalidina fiha abada emin klelente musoni nyogon tebi jahannama kono khalidina fiha abada emin ko debi ala de fe ko nete ala krafe bi jahannama kono fadu mala fo abu khalidina fiha abada Allahu akbar ala kana faroka ka bagalike juguman ke bagaw kulu sara de yemunye kulu sara jahannama Allah wa hizam lil ummiyin ya Muhammad ne edechi keke ni tangani kelanye jonima ikira kunfi minuma Allahu ala kira be chitu mamna faso kono kalankala tala sebeni kelati Allahu akbar ala kira nana ku ukala ku ladonia sallallahu alaihi wa sallam ala kama wa anta abdi eni ala ka jonde woni toga keme fla an kele nani ebi mindo no te chaba do bi toga bakele do Mustafa la sallallahu alaihi wa sallam men ya toga fa toga min kadi Muhammadu yere majigi min bala nabi yuru mutawadi wa Abdullah ka fa mako ala ka jonde Allahu akbar ala ka ba anta abdi eni ala ka jonde de wa rasuli wa eni ka chidene samaitu kal mutawakkil ne ala de yi toga da jigi seme yoro Allahu ala ka kira kene anchi sallallahu alaihi wasallam ala ko ala kira sallallahu alaihi wa sallam ako ala kira ma ke che min na ya suraka jugu kira ma ke che min na ya suraka fari kira ma ke che min na ya suratu kuma nyuma fo mo ko jugu tunte benso ngone tunte ala kamate law kunta fazzan ghalizan lan faddu min hawli ni tun kɛra cɛ mɔgɔ min ka ko ka gɛlɛ ka jugu a ka fari cɛ min tun bi ko Muhammadu tun bi ko wala sahara bin filaswaq Muhammadu man kutu le ka sallallahu alaihi wa sallam ko Mustafa tun ti man kan kɛ sugu la sugu dɔrɔn tɛ dɛ ala kira bi yɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam wallahi man kan kulo kɛla tun tɛ seda munya ala kira amman kutu bela min diaranye katema bela jelenka ko ala kira sallallahu alaihi wa sallama ale tunti juguman ke ka juguman sa ayide ngale de ya fanya ko silman qata'aka wa hasin ila man asailika mugami ya tigila ituwa tigila mugami juguman kila ako kika nyuman ke aye ika tigi sarani nyuman de ala kira jugo sallallahu alaihi wa sallama wanin be ko fe ko ala kira ya afu wa yaghfir ala kira tumbi yafa amma karamgo banana ustazu konate tuna dangile ko ala ka nasra herala bismillah ka konate ala kira sallallahu alaihi wa sallama ala de tumbi yafa ala kira sallallahu alaihi wa ala kama ولن يقبله الله حتى يقيم به الملة العوجاء أقول على تاني من أبدا فأنا ناصر من جنة دكبا فإبراهيم كسلام يدينك فأنا كرا صلى الله عليه وآله وسلم ويسلم من جنة كفاك سرين كله على كرا صلى الله عليه وآله وسلم على كوبنا سرين كله حتى أن يقولوا لا إله إلا الله كفيك فكم مسيتي فنكر على كلمة akuma ni alatani mina abada ka dugu kolo koka faka keni sababu ye anora ka nyaw yele nyaminu na ya soro finyane do ala ka kenen sigi herala ala ka wili herala san chama bi ala bulu ya rabbi ya allah wallahu ta'ala ka ayra ana
alhamdulillahi rabbil alamin anga sirifke Muhammad Larabi Haidara kabo Segu ale yɛrɛ ye bonyama kumaw fɔ k'a ka folikanw lase nin kɛnɛ in kɔnɔ anga jɛka o seereya الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله البدر دونك في حسن وفي شرف والبهر دونك في خير وفي كرم ورضي الله عن الكتب المختوم والبرزخ المعلوم صاحب الختمية والكتمية الشيخ أحمد بن محمد تجاني القائل La présence divine m'a attiré d'un coup, c'est ce qui a fait ma fin comme mon début comme ma fin, mon entier comme ma partie comme mon entier, à tel point si je recevais 100 000 questions, je répondrais à toutes ces questions-là par une seule réponse. Ala min sonaka anka fo ni kene benga bishuna shumi nabi ala krayata ala krajme wudu sidna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mina kumana kuntu nabiyyan aliman bin nubuwati wa adam bayna al ma'i wa tin nabi nabi may minga nabi may kalama abuya bebi mbolo adawla bebi mbolo anoro bebi mbolo وياسر سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام أبي جيني بغني نيونشي بل لا أرشى ولا الكرسية ولا الأرض لا ولا ما نبي ما دفالي دو كلو كنتي سامولو كنتي لارشي كنتي فوي كنتي من على رسول الله عليه وسلم دفالي كندو وكمان نايم ينصر على كرك كنك بي على كرس عليه الصلاة والسلام مسوميا بني نافر مكوسي دا آمنا على رأي على كرك كونو تكلو كونوندو مي أكلو كونوندو كونو دو جيتالا كوا سومينا كافو تشين يرى لا نفر كلو تيدو كونوتا aya don yoro mina erkele ay alakra wala sallallahu alaihi wasallam yalma musub sira kunota erkele ka kla ka di wulu wa wallahi okmana amina tere kamana gona alakra la folo ajora ka ko ba la jeddi chede do atel musude do abi fere din ku ka saniya ka bonno bang jolila ومكه لن ومسرورا نزيفا أتى يوم الولادة في العيون والله أيا سورة الدين أكومك أبرت جليدو نعم أسل جليدو أكومك أجك أبريكا كالدا نيكورو وعلى عليه الصلاة والسلام مولودو كوراي موي على كراكولا nasoro ko alakira ka bangini do alakira bangina amena aske atina bangini wera ke ble nasoro bangi yoro yera do alakira bangina yoro mina oti anga jamana onga mudem sira mawludu ko yera do auna mumba jira auna o e kanu de alakira kanu ko o de bi mawludu ko fon aunye wallahi ko o ko na alakira kanu atinya fio fo jugo damado ka ke o ka soro an yerula wallahi ko jugo o mu ka alakira lade aka jugo sanu mawla moldu na fay o de ni na moldu kerola nam ere ki jija jugo kele au moins e ko soro alakira kola yani sabarache wallahi ni yo damado soro o ko ra ko moldu en na fanya wallahi skatula amina bilan kenenga alakira ko kenedo ajira alala alakira horomala ala bagla wala ami karam ko mi kenaka ambu bela jelefo ambu bela jele barkada kenenga ma usa Jafar abi kenaka ayo an karam ko chama bi kenaka ayo man matu mi mboraka kuma ana baraka mi kenaka ma ma nana yano kenenga ma Sheikh ne Jawara amba fuka barkada aka alakira kanuna ka kenasi alakira ani manyuma kanuna abtaga sigmina amba fu amba barkada amba wali mando aw manana kenenga alaka horma ko so alaka bela jere ko wana mi be fu amba fu alaka sawara jirana wa dawana alhamdulillahi rabbil alamin wajuli kenen yere kuncera ni an karamɔgɔ Ustazul Fadil Muhammad Abu Jafar Jabate ale ye aka bonyama kumaw fɔ k'a ka nisɔndiya kumaw fɔ ni kɛnɛ sugu ɲɔgɔnna sigili kan an ka jɛ ka an ɲamada o fɛ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قد أصل محمدا والخلق منه فصل صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار بكل صلاة صليت عليهم من أول النشأة إلى آخر الكمالات. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رحمة للعالمين. آمين. أتيناك خائفين ومن أتاك خائفا أمنه الله. أتيناك مرضى ومن أتاك مريضا شفاه الله. آمين. أتيناك فقراء ومن أتاك فقيرا أغناه الله. يا ربي. أمي الله سبحانه وتعالى كأنك الفباي. نامو. عليك دعاني شيطاني تيانا تيان فين بلا جلينت. نامو. كدمني نافع علي على كأن دم باي. Angania fota keta ala ko be ala janyema. Amin. Ka anyoro majanya ka bo ala ka funu ana ala ka tigenama. Ya Rabbi. Masabai amba wala nyumando masami ay Muhammad ke asli alladhi qad asala Muhammadan. Salim. Few fe basra aslu de bala. Jiri. Dente kala. Bulu te kala, bulu farate kala ni laslite. Jabate. Jien kunte ke ni Muhammadu kunte. Jabate. Wal khalqa minhu fassala. Jien be Muhammadu detaide. Jabate. Amenne man kishidele alafe. Ako ke ni kirain kana ka sudunga sanu. Ana ala ka jonyumambe. Salim. Ola an ye ala kira ke an ni ala che dalude. Akal. Ani foli blala. Ango an jawileno sabula lakana baliya be jamana kono maoma du ni i jawile sera kira mai hakli be sigi nyama be jo bana ba auna kadaka jamana famba o e fantain furama nogo jamana in kono o chuga kele fanala docteur kele no commerce chugo dola ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni balabagato sirama o yi kenayale o chuga kele fanala ango ansira kirama sallallahu alayhi wa alihi ani fantanya embolongoloni maoma ni sira kirama kira de banau ka banai Jabate. sigata la kafo ibe inimisi wasoso ame kishini hineni barka nyina ala fa ko ke bey. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بمكان ينسجي. أكل. أمبي ما فنانية أنا فولين ولا نماندون بويه. أكل. أمبالا كولا أنا أنكرم ولا كولا أني شرفولا. جبتي. منو فناي ما دودا أمبو فوق ولا نماندون. كما دولا ما دو بك الدنيا أنكرم وسابي أنا أنكرم ودرامي وبيكا قصيدة دا على كرالة صلى الله عليه وآله competition منو نينكادي عليه نينكادي كراي والله بقول مهبو كنو وبي كرا مجمبو تشامان كنو أن يربى أنت فراك أما فدار الناس حقا أن أحمد سيد دواء إذا ما حل بالداء أحمد دعوني أنادي في الدجا يا محمد جبتي دار الناس حقا أن أحمد سيد كم لبا أفضل للا أن هنبا تو أن كماندالا أن بيا دونك أفو محمد يكونتكي بنا منا جويا چوغو چوغو على كلا ديا فراي جبتي دوغو منا كلا إكا محمد ويلي ده دوبا فمونيتي على ويلي على دوكو كيكا محمد ويلي نما ويلي جينا لا هرا جودو نبي يوم بيلي جلي منا سيران لا هرا كنيني وبيبا فوني ركون كيرا بيبا فوني أنا لها نري بسيكا كوينكي ما هو بيالا كيرا ويلي جبتي ngo Allah subhanahu wa ta'ala timashika seli minafika kira wili jabate shurifati salatu bis salati ali seli yere daraja madu ala fiyo foka soli ka ala kira salim nani tahiyya ukala anti bo sel la fiyo fanga fo assalamu alayka ayuha nabi iba fodi
iba welede arabu kana ni ko ayyuha an-nabi ya welede sabula nyenemandu ya welede ko sebe alakira nyenemandu alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salim abi fu femma saya alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te mo sanfe ka ila dokuma kono ninga soroka tani babu ye naam saya o nini farqulu ka bla ka bonyo honay alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salim alayelena sangolo wolo la sanfe alayelena kaseyoro la saya obi saya yere sanfe thumma dana fatadalla fakana qaba qawsayn aw adna ye yoro be saya sanfe Allah nuru arshillahi alaka arshu noro dedo na kuma boya tisi mo remasi aleko ni bela kirade sallallahu alayhi wa sallam uko alakira modima Ja'far as-Sadiq alayhi salam sif lana rasulullah ko alakira mangutu fwanye ako kayfa asifu abdan hajabahu rabbuhu bis-sabr ko ne seka jon fo ye chugodi jon mi ka seka do fuyi ka dugu kolo wolum vla batinu bedo ka sangolo wolum vla batinu bedo ikelen ko fe ka kla o kene kanana ni soro ka sara kla hakika fika batinu bedo o be mangutu chugodi sallallahu alayhi wa alihi salim alakira naam ala jondo abe solli min kaka o solli antina ndado abela ngamba fitinde foka soroka do mawdu kono ako ala kirama salawatullahi alayhi wa alihi ako ala mbi deli nema ni kishika kiraka aslil judi wa ayni shahidi wal mashhudi awwalil awaili wa adallid dalaili مبدأ أنوار الأزلي ومنتهى العروج الكمالي على كرا صلى الله عليه وآله عين الشاهد والمشهود على بيك القرآن لابا هو شاهد ومشهود فمي نو بكنكا على الشريعة بك فميك على كرا صلى الله عليه وآله على ديني حقيقة ننبي كوين كسايا عليه nale kunte komi kasida bolo bora ka fo arabukan la nale kunte qur'anete jigi kumate ka fo tafsiri nale kunte sunnati don hadisati don qablati don ba'dati don ala kira sallallahu alayhi wa alihi wasallam alade karamo ka karamo wa hal sisa ala kira de bika maukala arabukana Allah subhanahu wa ta'ala ayafo ala kirama chugayamina wa yamudariru de istimrar dedo okoro kudai ala kirabe mukola kanandela jabate ako suratul jumu'ah kono bismillahir rahmanir rahim ako huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين أبو على كرا حال سالة بك القرآن كلا سبل إبا كلا عليها كلا كاتشومينا وعليه بك ماو كلا إمانا أفو جوني إكلا كارسا دي إنكلا جوني إكلا أبي تسيالا كراما ويه كلا من بمنه ظاهر لا مغنولا حالي بي على كرا بماو كلا ni ala kira logiciel sigila nabi kala nati kala ibn abo kalama ala kambe sawaba amin wala an karamo ya fo chugo minu ustaz Sheikh ne Jawaray nyina mauludu ana ale ya baraw chamange akal bamako misriba almamimbe noy alhaji ko ke kale ale ka lancement nyogon yiu de kera maka nga kuma minka sabula jamana bil halamina tonyoni ni la diribalia ani mauka hake munumbe o kofe groupement fana e nyohoyeke mimba be fara nyogonga ode lakana ani basigi kanga kuma odeka akal sabula mune bina ni lakana balia tonyoli bola la diribalia bola debate mune bina ni lakana balia ala kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nana ni feminye ka nyorom majanyola o de bina ni lakana bale
nyote nanya ke alakira ta chogola madala ka fo ko lakana balia obike ango amme mauludu nyenemaya mauludu be nyenemaya ni jumei farukolo tew ni son ani dusukun ani hakli ode mauludu nyenemaya li jabate على جون كوتينتو سلطان العاشقين ابن الفارد أبيكما على كرنينك صلى الله عليه وآله أكو فلم تهوني ما لم تكن في فانية ولم تفن ما لا تشترى فيك صورتي أكو إمي بك أفوكي بين كرافة إما تشينفو لم تهوني إما كنفة إما نكم إما كنفة ما دام إما فنو كننا فلم تهوني ما لم تكن في فانية فنو يجمعين أنكر مخبو بيا نوي الهرشك مرسو دوهي باتنون تقو بيا فنو يجمعين فنو يمرتبة سبدي فناء الأفعال فناء الأسماء والصفات وفناء الذات فناء الفعل كاتليا كديما ودي ككولي إكنايك على دي كواربك كوكي وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى نبيك كما نتك كما الله سبحانه وتعالى على دي بنيلا كما نالا كنتي نتك كما نالا كنتي نتك كما تكافوك كما إكا كولي كاسكي الله سبحانه وتعالى mankutu nyuma nabila ikera foni sere ikera mami behine jogo nyuma mbila ikana ere yala ika foka Allah subhanahu wa ta'ala dedo ibe temo bela ka tunu iyerela ka don ka fo ala de be an karamo ko shirifu nunana uyo betu do ke ka kuma daira no e ka fo atatlubu layla wa hiya fika tajallati wa tahsibuha ghayra وغيرك ليست جبتي ابي على فلفوري كسو الله سبحانه وتعالى اكلنك manifester et la choya bela jelena جبتي ima famwa Allah subhanahu wa ta'ala kelunuka manifester et la choya bela jelena odela halibe selimi yereke Allah subhanahu wa ta'ala ya ayre hirila selila nga anchama be selike ka ba ante somi ka fo ko anye reke Allah subhanahu wa ta'ala la dege bay ko mi ma fo ka be haklude ma ni mana ni jo namo ni mana ni jo ki be seli ibe ijo di minke iklene waye Allahu abe nyege abi sebe arabu kana chugamena akuma den folo no e ay ijo le bodi fo ni kumere mine oye la ni bora kumbere minena oye la flanai ibita sujudu minke oye huye ya fam e Allahu de fo ye Allahu de la dege ya yiraka fo halibe Allahu akbar mi fo ala de kabbo e mambo jiente mimbe ode alay jabate habire fem mimbe ode alay mbes jiginiye ika fam nege asmaleno ngani ya gere tasmala abe tasma kala halata kasura ere make tasmay akal kuma do la halna blena ka tasmaya chugata ni klara ka bla bitu nege ala ni ma famola pano solaire be jien kono bi be badon klefe ni ka appareil blaka nyeshin klema avec clé capté soumana ko wasoro clé tununa mais clé chargée le mimbika panola abi yelendi wati yelendi abi yelendi ni nyini ngara ko ni yele nyemu yele ba ko muno awal matika babu famude akomerino ila ko nyabi kala mo soumana ko e ka pano yele abi yele mindi clé do wa clé te clé ere do wa clé te wa clé do ma nyamini o mana ma mo fana bitende alebe alakalla halayata nga amake alaye Allah akbar شرفوا يودفوا جعفر الصادق عليه السلام أقول لنا مع الله حالات هو فيها نحن ونحن فيها هو إلا أنه هو ونحن لا كنت بدي أفسه
ni ala la halaya do de be sangani do de be ke o sanganu na ambe ka kuma min fo no e fanaw ye aw mbe boy ni ba nyini aw te aw mbe ka ko ke ni ala ka sebaya wa Allah subhanahu wa ta'ala ale fana be manifester abe bangi aw de la ka ko do fana ke jabate nga alay akal awnye adama dentike alay nga adama dembe ala joro ira ini jabate mama famwa adama dentike alay la adama dem sira ka alay to da bisa nga Allah subhanahu wa ta'ala manaka sha'anu blala abike kore akal misali ala bere gansan be sayyidina Musa bulu me o bere gansan namo ala ya ka cogoya blala bere yin kunte ko chaman kawa mishi sale absega mun ka foi me ala ya ka cogoya blala amma shukunwa ay shukuno wallahi ola nimbebe ka foye ambika do babu min kono ngom mauludu be ke kumin koso e ka boyi ka Muhammadu bla ila sallallahu alaihi wasallam falam tahwani kana foi dala kibe Muhammadu fe ka soro Muhammad nana ni fe mi eto fe etiko ojira jabate foi ka fanaw de ke Muhammad la o koredi ni mai neni ibe ala kira tahdiru ila ni ala kira do abe munke abe ne jabi wala ma abe temede o famume ibe ala kira ka la siraw kala ni ala kira ka siraw kala no ala kira ka tabule ola ibna doka fo ni eni Muhammadu do wal mai ni Muhammadu jabate akui kanafi ibe fanaw kenena de walam tafna ma la tushtala fika surati akuni ne kira sura no mayila okmana ma fanaw kenela jabate jiya kono bi ma do be no ba fo ko ni karsa ka fani yani karsa kanumbado karsa annege mina bado wallahi do be do kanu ni yodo ba fo ni mon be ka karsa la de sira fo itala akara balontana yo akera dongle dala yo ikon ba don ka fo karsa be ka karsa la de o ekwe ala kira ka mantonyi ala kira jogoti ela mana fen kalfa ela iba fi bolo serama ala kira jogoti ela apada emma ka ala kira ka mauludu no adago kunye ka ala kira jogo munu mela kala ni mauludu kenaka ambulu do beta dinoro kumay wala nyina mauludu basigi ambe ala kira ye basigi ayala natije na chogo mi ame do fwala salawatullahi wa salamuhu alayhi salim ala kira salawatullahi alayhi wa alihi akasira dondo nabi mambay namo abika tama kata yorodola sabula akun invité le no kana ka sahaba duru kata kuma mina nala yake usera yorodola sahaba were ko abe faruka ala kirama ba bisame ya kunangata nga usera wele ba nunka so masunyala akoka sa isigia ema wele we jate min fo etola isigia ambeta jenyu no fe no sona ibeda no maso jugiyate na ondo amba foko karsa eto we karsa ka jugo ala kira de be ka chuba yurana sallallahu alaihi wasallam ninin kuntara abake nundu sukume nyugo ala kira la sallallahu alaihi wa alihi wasallam uba fa ambe na minga yebe ngamboroto akal ala kira muke la okiraba sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasira ufanala mi na be kele éviter basigi bisika ke chugamena u seginto ka bo bari mustalaqu kelela gazwa doy namo sayyidina umar ka chansara la do no ya ka barake de oni ansoru ka barake de ndo ulu ye nyomon sama ji no fe
Seydou Omar ka barakela o yi kule bo ko yalal muhajirin ko muhajiru be mi ansoru fana ka che o fana ansoru wele ko ansoru be mi ona na se dugutigi koro ma dugutigi koro te dugu nyere fe no ye Abdullah ibn Ubay ibn Salul munafiqu nyemo sala ala kira kana Madina ale de kumina ke dugutigi kira nale ale ka dugutigi ya chiabo Allahu akbar ale maka ala kira fe fuka kasa Allah o Abdullah ibn Ubay ibn Salul kuma dona kulo la minge akwa de muhajiru jama arabu be min fuka zana na ko de do sammin kalbak ya akuluk kika wulukulo abi tundondo jabate o fo o dona muhajiru kulola ulu fana tarafu ala kire sallallahu alaihi wa alihi ko ansaru ulubika aw muhajiru doga fitna bina do muhajiru ni ansaru che Allahu akbar ala kire sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jelo ko ka muhajiru ansari faga ala kire ko ay amase kelela okore kafo solution bete militaire qui se ci fagali ay ado beke politique ni dialogue ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako oro bela jelena wa yasruk manga wili kata ako ay kenewi ay na ngata utara minge alhamdulillah utara minge susali bana kele masega keble ay kele éviter salawatullahi wa salamuhu alayhi o kiraba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ale de ko amma basigi kono na famille basigi la ani toro min basigi la ma chama tay ka fo ko war bugolo wallahi ko mi wati min dira masira namo mo chama uluta donc fo ala kele no ku son nyeden no ala ka son wallahi nene ere nyinga na mungere mo yala milliard be bolo be njabi jumena tien ko de milliard be bolo ko te bolo ko imaya ko milliard ta bolo ka solo mimba bolo ka cha milliard at-takbir ni dollar ni milliard fly ka be inyexe fly mine ila ka milliard fly di me be son ma famu ya fa yala milliard be nyekse fla sorwa abada mami hakli mana tien milliard be sega ay milliard ay hakli sa sansugo la hakli be ela wallahi nyabi lo ibe meninke we bele badi we alaka som badi jabate alaka hakli mandama amin alaka kanu alaka addu'ana ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala akanga jamana ka basigi ya rabbi karamo ko fefe biya anga haketo nyinungo bele jele ambalwa muso sayida maryam e wuyini ka fa beta pont noir ani braza amala dele alaka animase alaka ni khairate ka dine la se chogni mandi amin ambalwa muso min fara kuma na sayida maria alaka alu be kuma na muso to hala alaka anu sabati alaka anu jidi ya rabbi karamo ko fefe biya no ambolo ba anko ubele jele ni min dirama amaseka abele jele fo nga uka haketo ambe dofo alakirai insha Allah kasoroka bokmala uti dore amba fodi ya rahmatad dunya wa ismataha ekira mi ne ede jien hine e mi ne jien garantie Muhammadu anjigibe ede kan ya rasulullah Muhammadu ya man nunadihi fayasma'na على بعد المسافة السماء أقربي أما نأويلي يا رسول الله نمجرى كلوبنا نشوفمنا على كرا كلوبنا لكتميكا فيكو دي سومين سرو فانغو دي سومين سرو أنيرلا نامو سومين سرو أنيرلا أكمانا محمد كو أونا تشينته دباتي إما سافو سيلي بيوا يا سيلي إما تهيا كلام يا كلام tahiyya kale ya fo chugudi atahiyatu lillah azayatu lillah tayyibatu salawatu lillah assalamu alayka ayuha nabiy ya fo kira fo ya fo ayamea ayala segia mo ron deme parce que ma branche kira
e ma connecté kirala o de bayira ka fo halibi e kanga I entraîner halibi e kanga compétition ke fo ni ko kuma assalamu alayka ayyuhan nabi ika kiraga foli jabi kamme ni mame ika kiraye ni mai ika vibrer ika somi ka fo noro ko ni gushi no konte o koro ka fo e dusukun sale ba kira kola o mana amina fa tabatai amina fa wallahi alhamdulillahi rabbil alamin baran yɛrɛ kuncɛra ni groupement de leaders spirituels musulmans ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ Muhamad Sise ale ye a ka dakurunya fila lase bonyama kuma la an ka jɛ ka olu seereya. Alhamdulillah sababu min y'an se yan Seginɛ ye groupement leaders spirituels musulmans du Mali n'o ye tɔn min sigira mawuluduko ka don ba la ka ziyarako don ba la Seginɛ ye o membre fondateur ye Seginɛ ye minnu ɲɛsinnen bɛ diinɛko ma groupement kɔnɔna na Seginɛ ye o ɲɛmɔgɔba dɔ ye o hukumu kɔnɔna na san o san a bɛ mawulu ɲɛbila in kɛ mawulu ɲɛbila in kɔrɔ di ka se ka mawulukɛla bɛɛ fara ɲɔgɔn an ka kɛ kɛnɛ kelen kan k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ ye fan kelen an bɛɛ ye ba kelen ye an bɛna baara min daminɛ baara in ye Ala ko ye Alakira ko don awa silamɛya dɛmɛnan don silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sira don o de kama a bɛ mawulu daminɛ san o san a b'an wele an bɛna ka na fara ɲɔgɔn kan n'i ye kɛnɛ la I b'a sɔrɔ a karamɔgɔ de ka ca ka tɛmɛ a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan a bɛ kɛ sababu ye karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn min kɛ a bɛ walanda minnu kɛ an bɛ ɲɔgɔn hakililaw ni miiriya ɲumanw ta ɲɔgɔn fɛ walandaw la o bɛ kɛ sababu ye mawulu tɔ minnu bɛ na an bɛ se k'o walandaw ta ka se k'o kɛ ka mɔgɔ caman nafa ka se ka bɛɛ lajɛ mɔgɔ caman bɛ se ka nafa sɔrɔ an ka kumaw la o mawulu kɔnɔna na o kumana o de y'a to an sera yan bi ka na Seginɛ k'a la waleɲumandɔn k'a fɔ ka waleɲumandɔn ka barikada sabu ka d'a kan cɛsiri min b'a la groupement kɔnɔna na o tɛ cɛsiri fitinin ye ni baara o baara wulila groupement kɔnɔ I b'a sɔrɔ Seginɛ jɔda ka bon a la kosɛbɛ o kuma o de y'a to bi an y'a k'an yɛrɛma wajibi an kana kɛnɛ kan bi kana foli ni waleɲumandɔn ni barikada k'a ɲɛsin Seginɛ ma an ka bureau national tɔgɔ la ani an ka bureau communaux fɛn bɛ yen commune 1 président bɛ yen a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan bureau national ka foli bɛ yan groupement mɔgɔw hali région bɛ a bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin kɛnɛ kan k'a ye k'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin mawulu groupement ka sigikunba dɔ ye mawulu ye ni mɔgɔ min y'o ɲɛnamaya fo ka tila ka kɛ mawulu ɲɛbilabaga ye o kuma o ye fɛnba ye Seginɛ y'a ka baara de kɛ an b'a ɲini Ala fɛ san o san nin kɛnɛ ka se ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya an ye Seginɛ Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala ka labanko ɲuman d'a ma mawulukɛla bɛɛ lajɛlen Ala k'u kan bɛn silamɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana Ala k'u kan bɛn an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka silamɛya kelen de kɔrɔta k'an ka faso bɔ nɔgɔ la an ka o baara kelen kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka mawulu ɲuman don hɛrɛ la ka taa ban hɛrɛ la mawulukɛla fɛn bɛ jamana kelen kɔnɔ jamana in kɔnɔ groupement ye thème kelen d'a ma bubu bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini Ala subahana taala fɛ bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'o groupement o thème ye mawulukɛla bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o thème kelen na ka baara kɛ n'o ye o kuma Ala ka mawulu don hɛrɛ la Ala ka bɔ hɛrɛ la Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala ka sutura kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli an badenw an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Banakabugu kɔnɔ an karamɔgɔ Seginɛ Jawara ale bɛ kɛnɛ min sigi san o san n'a bɛ fɔ o ma ko mawuludu préparatif o de tun ye nin ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn sanga ani waati aw ka ɲamadali la TV sirifila fɛ mawuludu an b'a fɔ Ala k'a ɲuman don an kan ni Ala kira hɔrɔma ye shukran lakum fi amanillah. Londi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela alonde sega tinyame tenya welela fala ka chideme tenya welela galondi sega tieme tenya